بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم أيها الإخوة. ملمو سؤالك أنه وسألك لبان وجمان دا نوما يا رب لما أنه وسألنا أمبانينا ألف لك شي كنت على جاء كان كنت على جاء لما ودر النوم لك أنه ودمن إسلامي لما أدمنا أدمنا ولا ما نودمنا لك أنا كم نا لا يدوتا ومن نافلاي فم نيمون فو أو ينافلو أي تامن فو على سيسا أنا نمبر جوجمان أنا نمبر جوج جيني سيليكا جيني سيلي أندروك كبدا وقت فنما نافلا دو أبكادي نافلا سلو سلبي مسلم كباك أبي كي يشي ألما كعلى ولا كعلى دلي أبي ودي فردور سليم ثاني نوصل فلان لانسان في تبني سافن صوم داي على يبلد وجابي وقتو دلا نمام بس فردور سليم من سليم لا يبلف لا كرتك على ولا دلالة المويا نحن قلنا بابي لا بيتسجد لك يبقى ويرى الله تعالى الله سلي ربي دعودي على بيك دعو جابي ما أو نافلة من فلسا فلنا لمبك دي من ينمو سلام من بين إسلام يا أبو سبلا دينك دويه وبي الله تعالى بتو اللي فات بس كنيما على بتو يبقى شيطان بتو نيما على بتو كينا بركة دو كله كفنا منك جرين كتم على بتو كا ما سنين كتاع سوما يبقى سنين فوي منيه فويتي ولا فويتو يسنين هو سلد نتا وبقى سبنا بليه وبراجي بليه ودي بدو علينا هو ما سنين من كاتشو شوي na fila sili yere ka telin ga adama billa do adina kono katme sili yere to bella jedenga si kamni afar hadith qudsi la kaba ko la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil atahabba nika jodde wala bi madu na ni nafila o sili fo ngata kafe o to nafila ma fam wajibi min islam ka musiba ka dina kono sili bala min da fardai yo sili min ngi ko am flega nafila min gowe min nafilai shumbala nti sungolo shuniye ka wakati dota sangono kolushu ni alachala ni ka wasada alaka oya adoye saraka bala nti jagai wardota ka sorofena ko di fandawma ko di dese bagatoma ki wasada Allah ta'ala ka ibo luminje alabe kife wotibe nango sinji tukuli bange baka lata tere fani bata o wajibi balma tawta ibe sinji tukuli munge be nyuma ya minge sinji mbe naflay mbela jelembe dodi fara ika baraji sorotaga adoye jumai hali bidumini min laka di musoni iduma ni ani fari ba bidumini fanan ba be naflay abe saragaye utma adama den ibe baraji soro femina ka chakuswe no so anya kanuka naflaw fu awye nafla ando no la bisa ansera nafla mimma o yiji seli nafla di sango ambena wakati ma nya fa awye wakati do de bes sangono samia kono o le danger wakati uye o danger wakati min flo ya kramin kona anyina ala kira sallallahu alaihi wasallam na la ala ci ka hine dan fam bele jelen kira be adama dunga hine nuka hera soro nuka lafiya soro kira imbo fe alde jini seminati ani sababu bo kata selike go bo ana fe o ke kunu jumai mauka don ni jama farla ni wonga to fe go kadi Allah ta'ala yi ala kada kalimi jodron ba fa ala es ko sanyi kana abina ando ba wulu kalimi miskin kam misiri gona baka aka sona baka na hamina na da sanyi bina samake de islamu franyo nga de kabo parce que fema fem doctrine de bala
stratégie de be fem bela jelena silamɛ stratégie silamɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma n'o kɛra ni mɔgɔw jɛra ka ko kɛ ni fɛn sɔrɔla o ko kɔnɔ maa kelen se k'i jɔ k'i bɛ waso tɔw la maa kelen se ka fɔ ne hɔrɔma don walima ne barika don o de ye naati o tɛ tiɲɛ ye o de kosɔn k'a dɔn ko adamaden kelen kelen bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ b'i ni ala cɛ ala ye o k'i ye i ka ala wele n'o fɛn sinɛ ye ni ala wele a b'i jaabi n'o ye o de kosɔn silamɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ka seli kɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔ ka kuranɛw kalan ka dugawu kɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka tubi k'i ɲɛsin Alahu Taala ma ka su k'i ɲɛsin Alahu Taala ma ka sarakaw bɔ k'o di ala ma ka sɔrɔ ka seli kɛ ka ala wele a b'u jaabi sanji nali ye hinɛ de ye sanji nabaliya yankata don o sanji nali ala bato de bɛ sanji na sanji nabaliya ala kuta de b'o kɛ o ala kuta n'o cayara ji bɛ tigɛ i b'a ye yɔrɔ dɔw la san bɛ fin n'a finna bɛɛ b'a fɔ ko ji bɛ na a b'i pan aw kunna a bɛ kulu k'i pan aw kunna ka taa jigin yɔrɔ dɔw la ka taa jigin ɲɛnajɛ olu fɛ yen ka o kɛ kun ye dɔrɔn ka aw ladɔnniya k'a fɔ ale ala bɛ ko bɛɛ lajɛlen kalama ale ala bɛ fɛn bɛɛ kalama ale ala a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kalama tuma jama ka jɛ ka seli kɛ hɛrɛ b'o de la an y'a ye an hakili bɛ kɔsɔn in na imama mɔgɔw ye appel lancé ko maaw ka bɔ kominiw ka bɔ ka seli kɛ a don sanji ko hami bɛ mɔgɔw la san bɛ fiɲɛ a bɛ tɛmɛ nka sɛ kabini silamɛw farala ɲɔgɔn kan a dimanche don ka bɔ sɔgɔma 9h tuma ka seli kɛ u ye seli kɛ tuma min ka tila wula bɛ taa se tuma min na a ye finitɛni wuli k'a jɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ale ala min wele a b'a kalama ka tila k'a yira mɔgɔw la ko ale ala wele sanji min na k'a b'o ji nati a y'o kɛ ka da mun kan a ye san fin fan bɛɛ fɛ fan bɛɛ fɛ fɔlɔ n'aw bɛ kamana guwan na tuma min ji bɔra fan bɛɛ ji sira ka na a ye dɔgɔkun dafalen kɛ n'o y'o don ji bɛ na k'a yira an na n'ale welela a b'an laminɛ o tuma silamɛw n'an y'o fɔ aw ye ɲinan san ye san dɔ de ye ni silamɛw ye ala deli ɲinan dɔrɔn a bɛ jaabi ɲinan san ye o de ye o tuma an ka ala wele jamana ka gɛlɛn fantanya mɔgɔw la gɛlɛya bɛ yen balo gɛlɛya bɛ yen n'an ma ala wele balo gɛlɛya min b'an kan a ka ji nati ka balo nɔgɔya n'o kɛra dɔ bɛ gɛlɛya la o tuma a tɔ bɛ to fɛn tɔ min ma an disi da ɲɔgɔn na k'o ɲɛɲini ɲɔgɔn bolo ni balo ko nana fara a kan dɔrɔn jamana bɛ fundi dɛ sani ka taa se jamana funili ma o tuma an ka ala wele n'a y'a wele dɔrɔn a bɛ ji nati ma an kɔni ni ala sɔnna ma alimami ka cikan bɛna se aw bɛɛ ma alimamiba n'o ye bala kɛlɛ ye tɔn o tɔn bɛ mali kɔnɔ silamɛ tɔn na a bɛ ɲɛmɔgɔ y'ale ye mp ɲɛmɔgɔ don imama ɲɛmɔgɔ don coordination ɲɛmɔgɔ don tɔn o tɔn bɛ a bɛ ɲɛmɔgɔ ye a ka wele bɛna se silamɛ bɛɛ ma an k'an fara ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna n'a ye yamarukan min di an n'o lase ɲɔgɔn ma parce que sani k'a to jiɲini seli ka kɛ fɛn minnu ɲininen bɛ n'olu kan ka kɛ ka ko a ɲɛ an bɛna an da don o dɔw la ka dɔ fɔ mɔgɔw ye jiɲini seli yɛrɛ kiiri ye jumɛn ye jiɲini seli a seli mun don fɛn o fɛn bɛ yen n'i b'a kɛ i b'a dɔn sariya kiiri 5 bɛ yen o de bɛ boli diɲɛ fɛn bɛɛ kan fɛn min ye wajibi ye ani fɛn min ye sunna ye ani fɛn min ye mubahu ye ani fɛn min ye makruh ye ani fɛn min ye haramu ye wajibi i b'o kɛ o ye diyagoya ye sunna i b'o kɛ n'i y'a kɛ ala bɛ baraji d'i ma a la mubahu i b'o kɛ o ka ɲi n'i y'a kɛ i bɛ baraji sɔrɔ n'i y'a to foyi t'i la makruh n'i y'o kɛ i bɛ junumu sɔrɔ haramu kɔni n'i y'o kɔni kɛ dɔrɔn i donna ala ka sinsan kɔnɔ ala m'an kisira ala ka sinsan farali ma o tuma jiɲini seli min filɛ sunna gɛlɛn min don fa'alaha rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala kɛra ye jiɲini seli a y'a kɛ wa a'lanaha a ye seli in bange fi nasi maaw cɛrɔ maaw k'a dɔn ko seli in ka ɲi wa kharaja laha ala kɛra yɛrɛ bɔra ka taa seli in kɛnɛ kan seli kosɔn ilal musalla ka taa seli kɛnɛ kan seli kɛnɛ ani seli ncini ni seliba kɛnɛ seli jiɲini seli kɛnɛ n'olu bɛɛ ye kelen ye ale tɛ kɛ misiri kɔnɔ alimami ni jama de bɛ bɔ ka taa kɛnɛ kan kɛnɛ min bɛ yen ni silamɛw kɛlen bɛ k'o labɛn k'o bila
ni ko ba na silamɛw ma komi selincinin don ɲɔgɔn u bɛ t'o kɛnɛ kan ka taa seli kɛ walima seliba don ɲɔgɔn u bɛ taa o kɛnɛ kan ka seli kɛ jiɲini seli in fana ye o ɲɔgɔn dɔ ye alimami bɛ bɔ ani mɔgɔw bɛ bɔ ka taa seli kɛnɛ kan ala kɛra bɔra ka taa seli kɛnɛ kan Abdullah ibn Zayd ko خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي فتوجه إلى القبلة وهول رداءه ثم صلى ركعتين جهر فيهما بالقراءة وقال كلا أبورا أنا مكشن مدي دراما بتاجين سلكا أنا لك نكا أي جوك ينشي كرما برين دال باك بانغونغا أي نمان تاكو نمان كبانغون تاكو بلا كيني كبانغونغا كيني كبانغون تاكو بلا نمان كبانغونغا أيو كتنما ياركان فلسلي وسلا أيك كلام كنكا كلام من نايو أياك كنكا وتما ني حديث مين نفلك ولا كليه أبو داود أي حديثين ويا مفلا وتمنينغو جيني سلي أبكي تشودي نافرق جيني سلي منو طلب السقي من الله عز وجل للبلاد والعباد بالصلاة والدعاء والاستغفار عند حصول الجلب على بك ني سانجي دويرا على بك ني جنمون شايرا نألا كتا شايرا سانجي بدويا ودي كوسو بري حديثا نانا على كرا يمين فو من بو يرانا أقول لم ينقص قوم المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين والشدة المؤونة وجور السلطان عليهم ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا رواه ابن ماجه ni hadisai alakira ko sallallahu alaihi wasallam ako mawma kilo la sumani nagashi mamanu be peseli ke kilo la sugobo la malobo la nyobo la mabadu be peseli ke balance la mamanu be peseli ke murujana mamanu be peseli ke anga bolla mijula no e fleni flasi len ako tikila mawu mo sumani fɛnw nagashi fiyewu maana ka dɔ bɔ mɔgɔw ka suman fɛn na f'u ka o jamana mɔgɔ sinaw minɛ ni sangɔkɔrɔ ye ani kungo gɛlɛya ye ani masakɛ ka tɔɲani o tikila mawu kan n'i ye kilo la sumani nagashi ka dɔ bɔ sumani fɛn na fɛn min kan ka kɛ kilo 100 ye e ye a fɔ ko kilo 100 don ka sɔrɔ kilo 80 don walima 90 don a tigi y'a ta ka taa n'a ye ko kilo 100 don a ye kilo 100 de wari d'e ma e dun ye dɔ bɔ a la ala kɛra ko n'i y'o kɛ ala bɛ sanji nabaliya na kelen a bɛ kungo caman sigi mɔgɔw da la ka kungo gɛlɛya i mana kɛ dɔ la dɔrɔn dɔ bɛ la dɔ mana kɛ nɔgɔyara dɔ de bɛ minɛ masakɛw ka tɔɲɔni bɛ daw tigilamaw kan kira ko ten sallallahu alaihi wasallam a ko tɛmɛnen kɔ maaw mu u ka nafolo jaga dili u m'o bali f'u k'u bali sanji la n'i ye ba jaga dili ma ala bɛ sanji nabaliya kɛ k'o tigilamaw minɛ a ko ni baganw sababu kun tɛ wallahi jaga bɔ baliw ani maa minnu bɛ basikili dajigi ni baganw sababu kun tɛ olu kun tɛ sanji sɔrɔ o si kɔnɔ fiyewu ala kɛra hadisa in fɔ ibn Majah ya mafla ibn Hajarin wannan nayi aka talkhis al-habir la islamu tuma sanji yin beke ala fe dugu be ni dugu be ni jiko gele bula nyaw ka famela la jiko gele bula kolon ga famela la
kɔlɔn i mana kɔlɔn jalen ji tɛna la ji tɛna ni ji nana sanfɛ yɔrɔw bɛ ni ji sera yen nɔ dɔrɔn kɔlɔn bɛ fa masa ni kɔlɔn ni ji mana min bɛ kɔlɔn kɔnɔ dugukolo b'o gɛrɛngɛrɛn maa minnu sigilen bɛ kɔlɔn sida in da la f'u ka sababu wɛrɛ de kɛ n'o tɛ u b'u bali ji sɔrɔ la mun kosɔn jurumu caya de y'a kɛ jurumu dɔ ye jumɛn ye fɛn minnu bɛ jurumu sababu ye ala kɛra ye dɔ fɔ a la basiki dajigiw ni balansi dajigiw sumanifɛn bɛɛ lajɛlen la ɲɔ b'a la malo b'a la sogo b'a la sanu b'a la wari b'a la o tɛmɛnen kɔ sanji bɛ ɲini adamadenw de ye n'a fɔra al-ibad adamaden b'a la sogow b'a la sokɔnɔ baganw b'a la kɔnɔw b'a la kungo kɔnɔ adamaden bɛ ji ɲini ni sanji nana ninnu bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ ji nani sababu la bon sanji ɲini bɛ kɛ ni mun ye a bɛ kɛ ni seli ye sanji ɲini bɛ kɛ ni jumɛn ye a bɛ kɛ ni duwawu ye sanji ɲini bɛ kɛ ni jumɛn ye a bɛ kɛ ni astafurullah fɔ ye ni sanji nabaliya kɛra ma minnu bɛ se ka seli o bɛ seli o ye sanji ɲini modèle dɔ ye minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ u bɛ duwawu kɛ o ye sanji ɲini modèle dɔ ye minnu bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka astafurullah fɔ jama caman u bɛ astafurullah fɔ o ye sanji ɲini modèle dɔ ye n'i b'a fɛ ka faranfasiya sɔrɔ a la i bɛ minhajul muslimin lajɛ page 204 o tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min n'i b'a fɛ k'a dɔn sanji ɲini ka kan ka kɛ wagati jumɛn a seli bɛ kɛ wagati jumɛn ani selicinin ni seliba wagati bɛɛ kan ni 7 heures sera dɔrɔn a banna l'heure donna k'a ta 7 heures la fo ka taa se midi ma nin bɛɛ y'a ɲini wagati ye an ma Aisha ye min fɔ ala ma jɛnna ka bɔ a ma ko kharaja ilayha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hina bada hajibu shamsi ko ala kira bɔra an ma kishin ne ma jidira ma ka taa sanyi seli kama seli kɛnɛ kan a bɔra ka taa tuma min tile bɛna si koori hijabu min kɔnɔ o kun bangenen ala kira bɔra o kɔrɔ ye ni tile bɔra dɔrɔn a lɛri donna an ye nin f'i ye a bɛ daminɛ o de la ghayra annaha tuf'alu fi kulli waqtin ma ada awqati al-karaha allati nuhiya an as-salati fiha sanyi seli a bɛ kɛ lɛri bɛɛ seli wagati bɛɛ f'a mana kɛ makruya wagatiw ye wagati minnu kɔnnen bɛ kira u ye fatanin ka bɔ seli ma wagati minnu na fo n'a kɛra o ye o wagati a tɛ bɛn a ka seliw de la n'a bɔra o la midi tɛmɛnen kɔ a b'a seli kɛ selifana selilen kɔ a b'a seli kɛ lansara selilen kɔ a b'a seli kɛ a bɛ kɛ nin bɛɛ la ala k'an bɛɛ sababu ma sani ka sanji ɲini seli yɛrɛ sani mɔgɔw ka taa kɛ a ɲininen don mɔgɔw ka fɛn jumɛn kɛ ka kɔn an ɲɛ fɛn jumɛn ɲininen don i k'o kɛ ka kɔn an ɲɛ yustahabu dɔnnibaga minnu bɛ yen n'olu bɛ alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam olu y'a kanu an yu'lina anha al-imamu qabla maw'idiha bi ayyamin ni alimami b'a fɛ ka mɔgɔw wele k'u ka taa sanji ɲini seli kɛ a b'a fɔ mɔgɔw ye ka kɔn a don ɲɛ ni tile jate ye tile 3 tile 4 walima tile 5 walima dɔgɔkun 1 yɛrɛ a b'a fɔ mɔgɔw ye ka kɔn a don seli ɲɛ misali la bi ye tarata ye ni maa min b'a fɛ ka sanji ɲini seli kɛ dimanche don i b'a fɔ mɔgɔw ye bi o tuma an bɛna fɛn minnu fɔ u bɛ se k'i labɛn k'olu k'o kɔnɔ o ye jumɛn ye an bɛ mɔgɔw wele ka taa tuubi ma u ka alakuta dabila fɔlɔ bɛɛ b'a dɔn alakuta ko minnu bɛ yen n'olu bɛ mɔgɔw ni ka silamɛw ni ka bin n'olu de kɛlen bɛ ka sanji nabali bɛɛ b'o dɔn silamɛ bɛɛ b'o dɔn hali maa min tɛ silamɛ ye b'a dɔn nka i tɛ fɛn min fɛ i t'o fɛ de ni maa min tɛ silamɛya fɛ i
إما قلت فمن بس لا ما يكن إما قلت له على دم أكاد مدام جون أكاد جون أمول لانغولم بلاد أقول لقد أرسلنا إلى من قبلك dengan nyanya ma on masai kira cha manchi kata mandum maka ko muhammadiyya kira tali nu bana ka kira lamna fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'una falawla id ja'ahum ba'suna tadarra'u ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. منذ ako kira ma ko manto minun koni anya kira cha manchi ka to manto wa manto ngele ka banyara min anya manto min ni fanda ya gele ni bana gele mun ko so manto nuna sai ka siginki dama ka shi ka an masa wele ka siginki dama ka shi ka an wele adda yatadarrun ako falawla ja'ahum ba'suna tadarrun malakat mamina nan masaka la zabay no ye bagali leson dili o nasro tadarru nasru kunu damaka shika an wele no kada walakin qasat qulubuhum duskun bijara ma chaman be abedu fandola abado chiete ko safa bina don ko chiete ngasale do na kabale ya kandi ko ale tisga ko lamo chaman de be diye kono ere baade be famin na fe ko ngalondo nga se ko do na ro ko mo yi do na ke tisiki ko idalla alabulu alay daki gaddem se ki taki ga chorobay isele kamal ya mat may dafala atla ki sigi ko masami la sigi ko o masafanga ga boneta na kunya ya bi to ki ka tate amma ka da ila sigi ko كي لسك الدوني دوني ومن نعمره ننقصه في الخلق أفلا تعقلون نمي شي نوني مساي الشي بي ماما أمبي إنغشي إيكا دجولا فكا تيغلو إتلين منا بوتلين غكرو دولة منون دفلم نول بنا فصم وصو نيمبي يليكو بنا فيه سيمي إتاكا تاماني وبنا دسيغورو أسلامو ma ni fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a ye k'a fɔ ko e bɛ ka nin min kɛ ko tiɲɛ tɛ sigi i kɔ i ka hɛrɛ b'o de la o de ye jɔn ɲumanw ye dɔn dafalenw ye olu de ye tɛmɛnen kɔ sa fɔlɔ mantonw ma sɔn bagabagalikan kɛ yiraliw la o ma sɔn ka bagabagalikan in minɛ ko قد بس آباءنا ضراء وسراء وفنداني فندان جلني بنا جليا أنفع فلو سرو كون ينتهي على كفوية يكادو على كفرندو على ده دكيب لجنيلا دو كلين إباكا إبي سانغولو فليسان بدون دو إكرانغا إكملو كورتا كسانغولو لجيكي نفليكي فكتا ينيكا فلري بدان رمي كو دون كبرغا دا على باسكو دون نو بنا إنيت نو يه ما مسام يوي لسو يكوكاتو مسام ورغو سورة الفرقان لما راكو قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم عفوية نمما ما وكسا كلمتا ولا فامنا كابا ولي نيجا وتما نيما على ولي على جانيا كوسو فانا يا من بيلا على ولي كوسو نيا ولا بوتا قبيدلا نيما على ولي على جانيا كوسو بنا جلا من بيدلا على ولي كوسو نيا ولي انا تقبيدلا alama denk iyere don sa dampeni iyere don bogodi ini yorembe du wolo ibe atama du kolo minga idawro ni mbew ni sara ubo yoroni bobo ke shoro okono katla ko bogoda sambe ka yer hakilin dawna
ko inye bogo mina sampe ko karsa dalme ni bogo de noro imiri wa iye da ka bogo be bina ka da o noro samo ni le ngebe tubi de ka Allah taala no fanda ba na la to an tubi aya to an jugu nyumunta an bara nyumunke an hine nyongona malla fuleminu mbanchero an hinolula malla fuleminu mbanchero an hinolula na furki ga sarabu sara ebi songa yishi ifadenge makata ko ngasarafle iti jomo ibi shimfandano de ma minu sikile mesara menna ibita do de ma na tige do ki arabi ka do jabi sike ba da ma do asra amago bala ma ne kuma bonu kuma amba fo uka sike yoro be fien do ma woluku sike no tafe ka jo feula ani jama meyorola uka sike yoro do ma uka sike fan setiu ay wuli aku segere naka sarakaw ye kata duma ay tu segere naka hinena fe on yemin te sarakay saraka fi ko nimbo abeni pense nanya hinena tabe we jumenye karsa be dam fendo ani dumuni kaka dumuni samata dam o kata ke sarakay karsa be dam fendo ani jidmam mini kaka ibe jismale mimma ani be jis timma menumi o dosa ngata na ikata di fantan numa fiendo numa usigi yoro la ko mi o ka do okiye no e do okiye ibe o do obenya ebulo jamo nganga ke saninga sanyi yinise no ka tubi ka ala kutada bla falo kele nganga ke saninga sanyi yinise like mau kelma ga toyon fem mbo toyon ka fem bulu fem nuna ika toyon fem la sakati kala mama yema ka fem bo shala abibulo parce que fama bela ya doni ba fa tobi ye fem mina repta dat kala mama ka ya fanya nat kala mafe nbe nyinen do saninga tu mau ka boga ta sanyi ni sel keneka nbe nyinen do alman ko fo mo yo fo ko luke nganga ke sani mbo ka boga ta sanyi ni sel yorola nambe ya mabdi mago ka shun do ya ke shu saba etle saba mago ko shun do ya ke do kun yere mago ko shun do kun islamu o ke shuna mumma ala ambe shun ambe ya fanyi ni fa mina bokati dele sanjila no bana almambe mago ya marku ka saraka ubo kata di fantama miskina uma mwelka ngake almamba fa mago ye nyon koni ya ko dabla o toy nyon koni naso ni min dat kele nyona aka kuma nyon kay ay nyon jugu ya fumi numbe nye kunga ayo ye ko toy